Anga bi kunnafoni bakurubaw la ministre min sigilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn ma cogo min na o ministre kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen o ka bila sen kan Mali yɛrɛ ni Muritani jamana gɛlɛya min walima fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ min tun bɛna don ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka i tɛgɛ da a kisɛ yɛrɛ kan cogo min na. Ɲɔgɔn dan belebele min ye kuranɛ kalan ye o baaraw kun cɛra min yɛrɛ labɛnna Ligue des prédicateurs du Mali yɛrɛ fɛ san o san min bɛ labɛn an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a tako 16nan baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra kunungo yɛrɛ kari. Farafinna kibaruyaw la Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ u ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ f'o ma ko gendarme o maa 13 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a ni na ka sababu kɛ jatigɛwale maaw ka degun dɔ ye. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛndonya ye sunkalo makɔnɔ o tile 11 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na kunnafoni bakurubaw la kulu kɛrɛnkɛrɛnnen o bilara sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ni Muritani jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ walima gɛlɛya min tun bɛna don an yɛrɛ ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na ni ye Muritani jamana ta ka Mali yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni ye sigiɲɔgɔn jamana fila ye an bɛ se k'a fɔ minnu bolo dilen don ɲɔgɔn ma kabiri u ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ ta waati nka ni waati laban ninnu na hakaja dugu furancɛ tɛmɛnen na nana yira k'a fɔ Maliden dɔw hakaja Muritani ka den dɔw minnu ni olu yɛrɛ bɔnɛna o ni na min yɛrɛ kɛra Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ min tun bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ don Mali ni Muritani jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bisimilalen walima Muritani jɛkulu bisimilalen an yɛrɛ ka ministre fɛ ministre min sigilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na ni k'u bila ɲɔgɔn na n'o ye Abdoulaye Diop ye o kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔw bila sen kan ka se ka jɛkulu yɛrɛ sigi n'a bɛ fɔ a ma comité ad hoc min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yeelen yɛrɛ da waleya min kɔni kelen filɛ ni Mali yɛrɛ ni Muritani ɲɔgɔn cɛ ka se ka tɛgɛ da a ko yɛrɛ kisɛ kan an ka jɛ an ka Abdoulaye Diop yɛrɛ lamɛn ko in kisɛ in kun kan. Ni bɛnkan ye bɛnka kumakan ye an bɛ bɛɛ la min kan ka kɛɲɛ ni fɛn min ye Muritani jamanaden minnu bɛ ni olu kɔni ye fala Mali dugukolo kan ani ka dɔw latunu yɔrɔ min bɛ yɔrɔ min n'an b'a wele ko El Katayi a jirala k'a fɔ n'o kɛla ka taa marisi kalo tile 5 ka na marisi kalo tile 6 san 2022 kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen o kɔni bilala ka taa fɛn ye Muritani jamana kɔni kan ni o jɛkulu ni Mali maa hakili juru carilo don ni o ɲɛmaaya kɔni dila Mali ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma n'u ye Abdoulaye Diop ye o ni jɛkulu Assimi Goïta ka laɲiniw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni jɛkulu ka baara bɛna taa kɛ min ye o de ka taa bɔ fɛn ye Muritaniyaw la Nouakchott ka capitale la yaasa ka teriya min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'o sinsin ani ka baara ɲɔgɔnyaw ka se ka olu kɔni sinsin ani ɲɔgɔn cɛ ni jɛkulu ni o sela Muritani fɛn ye ka taa marisi kalo tile 11 ka na marisi kalo tile 12 la wa fɛn ye Mali maa minnu bɛ ni o taala Muritani o kun bɛɛ la Muritani maa ɲɛmaaw fɛ hɛrɛ ani baade la ni o kun bɛɛ la fɛn ye Muritani maa minnu fana fɛ ni o ɲɛmaaya bi maa min bolo o de ye Anana Uldo Sidi ye n'o ka ministre do min ɲɛsinlen don ka jamana lakanani ani a kumabɔli ko ɲɛnabɔli ma ni jɛkulu fila minnu sigila o kɔni sigila ka kuma ka baara ɲɔgɔnya caman kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ministre so kɔnɔ n'u ye Muritani ministre so min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Muritani ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma o de hukumu kɔnɔ o sigi kafo kɔnɔna na Mali maa minnu bɛ n'u taala Muritani o jɛkulu o kɔni ye jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ale ka dusumu kasa ka se ka o kɔni jira Muritani jamanadenw ani Muritani marabaaw kɔnɔna ka kɛɲɛ ni Muritani jamanaden minnu tununa Mali jamana kɔnɔ ani minnu faa la ani minnu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la ani k'a ka sangafo kɛrɛnkɛrɛnnen ani a ka dusuma kasa k'a jira fɛn ye foro minnu bɛ n'u tununa o somaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ani ka fɛn ye ko fana jira u la fɛn ye teriyaba min bɛ Mali ani Muritani cɛ o teriya ka se ka o sinsinni ko o fana kɔni jira u la kosɛbɛ ani ka tila ka fɛn ye foliba ta ka ɲɛsin Muritani masakɛ n'o ye Mamadu Ullo Al Ghazouani ani Muritaniyaw bɛɛ n'u ka gouvernement bɛɛ ka sababuya kɛ Mali a bi lakanabaliya gɛlɛya kɔnɔ bi nka olu ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma
ka o foliw ta ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ. Mauritanie jɛkulu in fana kɔni ye min kɔni de fɔ o y'a jira k'a fɔ teriyaba min bɛ Mali ani Mauritanie cɛ olu kɔni sinsinlen don o kan kosɛbɛ wa o bɛ olu kɔni bolo ba la. Nka o tilala k'a jira fana ko a bɛ waati dama dama bɔ tiɲɛ don fɛn min ye Mauritanie jamanaden dɔw bɛ yen n'u fala Mali dugukolo kan dɔw bɛ yen gɛlɛya jugu kɔni t'a la ka ɲɛsin u ma ko o kɔni kɛla dusumakasa ye olu kɔni bolo. Yaasa fɛn min ye sigi ka se ka ja jamana fila ninnu kɔni bolo cogo min na ɲɛnamaya min bɛ yen n'an bɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan a ka se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna ni jɛkulu fila o kɔni ye min de laɲini kɛ o de ye jamana fila in ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bolo kɔni di ɲɔgɔn kɔni ma yaasa gɛlɛya minnu bɛ yen ani ko min bɛ yen ni o ɲɔgɔnna filɛ nin ye ka kɛ ka maaw kɔni fa o ko o bɛ se ka dabila cogoya min na ani a bɛ se ka kunbɛn cogoya min de la fo ka taa se Mauritanie jamanaden minnu bɛ ka fa Mali dugukolo kan ani o bololafɛn minnu bɛ ka tiɲɛ olu bɛɛ bɛ se ka bali cogoya min de la o kumaɲɔgɔnyaw de kɔnɔna na bɛn nana kɛ fɛn min ye minnu de kan olu filɛ nin ye o de ye a fɔlɔ ye min ye o de ye ka jɛkulu dɔ bila sen kan jɛkulu min ni maa hakili juru cɔrɔlu bɛ k'a kɔnɔ n'o u b'a wele mission conjointe ad hoc o ka baara bɛna kɛ min de ye o de ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko min kɛla maa fa min kɛla Mauritanie jamanaden minnu fa la ka se ka fɛn min ye yeli bɔ o ko kan cogoya min de la maa minnu y'a kɛ jɔniw don ka se ka dɔn cogoya min de la o kɔfɛ kunnafoniya minnu mana sɔrɔ ka se ka olu kunnafoniyaw k'o kɛnɛmaya k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ joona joona ni ɲinini mana bɔ ni kunnafoniya minnu ye n'a ɲinini yɛrɛ a ɲɛmaaya bɛ Mali yɛrɛ gouvernement bolo o kunnafoniyaw olu ka se ka kɛnɛmaya joona o kɔfɛ sabanan o de ye ka maa minnu bɛ yen ni a dɔnna tigitigi ko ninnu de bɛ nin ko jukɔrɔ k'a fɔ ko ninnu maa hakɛ walima ni maa masinaw olu de ye nin ko kɛ i n'a fɔ Mali sariya sun b'a fɔ cogoya min na ka se ka o ɲagi fo ka taa se a dan kɔni ma o ka kɛ o la naaninan o bɛ kɛ min ye ka fara ɲɔgɔn kan hali sisan o bɛ min wele ko cadre conjoint de concertation, mutualisation et de partage d'informations ka fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoniya jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ kunnafoniyaw di jamana fila bɛ se ka kunnafoniyaw di ɲɔgɔn ma cogoya min na teliya la yaasa kojugu minnu bɛ ka kɛ nin ye ani maa fa min bɛ ka kɛ nin ye a bɛ se ka kunbɛn joona cogoya min la a duurunan de bɛna kɛ min de ye sa o de ye ka fɛɛrɛ kɛ Mali ani Mauritanie wolomasiri tabaw o bɛ se ka bɔ ka laraweli ani ka kɔlɔsili kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'u b'a wele ko patrouille jamana fila ninnu dancɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ni bɛnkan a kɔni sigila sen kan ni bolonɔ bilala kan fɛn min ye ka bɛn ni marisi kalo tile 12 ye san 2022 Mali ministre Abdoulaye Diop ale bolonɔ kɛla kan ka taa se Mauritanie ministre min ka baara fana ɲɛsin bɛ Mauritanie lafasali ani a kɔlɔsili ma wolomasiri tabaw ka ko ɲɛnabɔli ma n'u nana olu sidi ye o fana y'a bolonɔ bila kan halisa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali yɛrɛ ni a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛ Conakry jamana i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na CEDEAO ni o ye farafinna tilebi jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan kuluba ye sɔrɔ ta sira fɛ o kɛn bɛ ka gɔrɔntɛ yɛrɛ ta ka sigi anw yɛrɛ ka jamana kan walasa anw ni an kɛrɛfɛ jamana minnu kɔni bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ CEDEAO ka kulu kɔnɔ walima CEDEAO yɛrɛ ka mara bolen tɛ minnu ka anw ni olu kɛn bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bila sen kan a jirala k'a fɔ kari tɛmɛnen fɛn min kɔni ye camion 70 bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni bɔra Laginɛ jamana yɛrɛ kan k'i kunda anw yɛrɛ ka jamana kan ni ye a camion 70 yɛrɛ ta k'a lajɛ camion 50 kɔni bɛ a la minnu kɔni bɛɛ lajɛlen donnen don ciment yɛrɛ la o bɛ taa se fo ciment yɛrɛ tɔni hakɛ caman ma minnu kɔni bɔra Laginɛ Conakrykaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka na anw ka jamana kɔnɔ nin bɛna kɛ sababu ye baara minnu kɔni sunsorolen don nin waati laban ninnu na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chantier caman bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen jɔlen don ka sababu kɛ ciment ko gɛlɛya ye walasa o bɛ se ka fo cogo min na hakaja baara kologiri minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ olu baaraw yɛrɛ bɛ se ka daminɛ cogo min na nin fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de yira Mali yɛrɛ jamana ani Laginɛ Conakry yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ o cogo kelen na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali yɛrɛ finitigilaka minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ dancɛ la ni a bɛ fɔ o ma ko douane Mali yɛrɛ ni Laginɛ ta ni ɲɔgɔn cɛ Mali diinɛ laselaw ka jɛkuluba ni a bɛ fɔ a ma Ligue des prédicateurs du Mali kununko olu ye wulikajɔ bila sen kan ni o yɛrɛ bɛnna kununko kari ma marisi kalo tile 13 ka se ka lajɛlifɛnw ta ka jɔnjɔnw ta ka di maaw ma minnu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ in k'olu fa kuranɛ ɲɔgɔndan min yɛrɛ bɛ labɛn u yɛrɛ fɛ san o san ni maaw kɔni bɛ sen don a baara kofɔlen yɛrɛ la ka bɔ Kayi hakaja ka taa
Tomuto Mali yɛrɛ dugubaw bɛɛ lajɛlen maaw kɔni sen bɛ don ni ɲɔgɔn dan in na min bɛ labɛn Ligue des prédicateurs du Mali yɛrɛ fɛ kunungo yɛrɛ ta kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ jamana maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la jama lajɛrɛ kɛ so min yɛrɛ bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ ni a bɛ fɔ a ma Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ Aissata Bathily ka taa se a ka jatala ma Musa Jalo u ye min sɔrɔ Ligue des prédicateurs du Mali ka kɛnɛ kan an ka jɛ ko siraw lajɛ أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى Al-Quran kanumbaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka Palais de la Culture Salfa Arabita Duwa ka kuranɛ concours ba kɛnɛ kan a bɛ min labɛn san o san ni ɲinɛ y'a ta ko 16nan ye nisɔndiya ani nimisiwasa bonyana kosɛbɛ kɛnɛ in kan an bɛ Alahu taala tanu ka Ala barikada ka Ala deli baara mun n'an bɔra la Ala k'a kɛ baara minɛlen nisɔndiyalen don kosɛbɛ ɲina concours in na ka d'a kan n'i y'a lajɛ ɲɛtaga b'a kɔnɔna na sira caman fɛ ɲɛtaga mun b'a kɔnɔna na o bɛ tali kɛ maa minnu y'o sen don ɲɔgɔn da la o jama cayala ka tɛmɛ san tɛmɛlenw ta kan ka d'a kan maa minnu y'o sen don ɲɔgɔn da in na n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se maa 200 ani maa 39 ma o maa 239 in tilalen don k'o kɛ jɛkuluba 2 ye jɛkulu kelen na 104 bɛ jɛkulu filanan na 135 bɛ alhamdulillah maa 239 o bɛɛ lajɛlen o seko kɛ baara in kɔnɔna na o ye ɲɛtaga dɔ ye baara la o cogoya kelen fana n'i y'a lajɛ hali baara yɛrɛ labɛn cogo la ka ɲinanta ni san tɔw ta fara ɲɔgɔn kan k'o da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ɲinanta baara labɛn cogo ɲɛna ka tɛmɛ san tɛmɛlenw ta kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ni a lajɛ hali lajɛlifɛn minnu dila ɲɔgɔn dannaw ma ɲinan ladalifɛnw kɔrɔtalen don kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɔw lajɛlifɛnw kan o bɛ fɛn mun jira o ye ɲɛtaga de ye baara kɔnɔna la ka d'a kan baara o baara n'i b'a kɔnɔ jango Ala ko a ka kan i ka taa ɲɛ de san o san i man ka segin kɔ o la an bɛ Ala tanu ka Ala barikada i bɛ tila k'a ye tuguni k'a fɔ maa mun kɛra premier ɲinan ɲɔgɔn dan in na o bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛya diɲɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn danba dɔ la ka d'a kan diɲɛ bɛɛ ɲɔgɔn danbaw bɛ labɛn Mali bɛ mɔgɔ kelen kelen bɔ ka taa a ka ca la a bɛ tɛmɛ an ka sira fɛ o la ɲinan maa mun kan ka taa Kenya o ɲɔgɔn dan surunyala o ye maa mun kɛla ni concours premier de minnu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ olu kɔni ma se wa nisɔndiya dogo cogo si la k'a daminɛ an balimamuso min ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ minnu yɛrɛ si tɛ san 14 bɔ an ye kalan kɛ an ye kuranɛ bɛɛ kalan question 4 ne tun bɛ ka d'a ma ne foti kelen kɛ dɔrɔn ou bien 2 n'ale fara 2 la u bɛ question na bi bon ne kɔni ye n ta kalan an ye jazariya fana kalan u bɛ jazariya u bɛ question d'i ma i b'a jaabi ne kɔni nisɔndiyara ne yɛrɛ tun b'a dɔn ko n bɛna kɛ premier ne kɔni b'a fɔ n balima tɔw ɲɛna u k'u jija san ma ban dɛ u k'u jija ka san wɛrɛ kɔnɔ n'ala ye san wɛrɛ yira n na Ala k'u garisɛgɛ fana kɛ ka fara ci ne b'a fɔ n balima tɔw ye u k'u jija u ka kalan kɛ n'u ye kalan kɛ kɔni an ka jamana in filɛ nin gɛlɛya min na kalan de bɛ se ka an nafa dɛ n'an ye kalan kɛ kɔni an bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la ani ɲɔgɔn danna kɔrɔbalenw fɔlɔ ani filanan olu fana ye folikan ta ka ɲɛsin kɛnɛ in yɛrɛ labɛnnibagaw ma alhamdulilahi n bɛ Ala subahana wa taala tanu ka waliɲuman dɔn dante foli mun na inshallahu an b'a fɔ an nisɔndiyalen don dante nisɔndiyali mun na ka d'a kan Ala ka kuranaba an ka ye an kɛra o maa fɔlɔ ye an ka cɛya tɛ an ka foyi tɛ an b'a fɔ Ala ka garisɛgɛ don inshallah an kɔni an bɛ denmisɛnnin minnu fana ma ɲinata fana sɔrɔ an bɛ dugawu fana k'u ye san nataw la Ala ka se ka niyɔrɔbaw garisɛgɛ don fana garisɛgɛ la quoi an kɔni nisɔndiyalen don dante foli mun na an bɛ karamɔgɔw fana fo u ka cɛsiri la u ye tile joli kɛ u bɛ sigi k'an lamɛn an b'u fo dante foli mun na an bɛ dugawu fana k'u ye Ala k'a k'u ye aljinɛ sara ye. N kɛra deuxième ye a ye nisɔndiya n bɛ Ala tanu alhamdulillah a ye nisɔndiya a ye kuranɛ fana a y'a kanu don n na kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a kanu don n na bon nisɔndiya mun fana b'i na ni mɔgɔ min fana y'i ye k'i kɛra deuxième ye a bɛ kuranɛ kanu don olu fana la quoi n ye n bangebagaw fana n y'olu fana nisɔndiya kumakan laban mun bɛ ne bolo k'a fɔ n tɔɲɔgɔn ya kuranɛ prédit t'a la quoi concours yɛrɛ sansi de a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ i bɛ gagner mais dɔ bɛ i bɛ bi quoi nisɔndiya fɛn dira maa tan ma minnu yɛrɛ sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ silamɛya yɛrɛ dɔnniya kunkanko kan n'an b'a fɔ o ma ko culture générale o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛ sigibaw y'a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan in kɔni kɛra nimisiwasa ye olu bolo nisɔndiya min b'an na sa o de ye nisɔndiya kelen min bɛ silama bɛɛ la ka d'a kan ni mɔgɔ ye kɛnɛ sigi kuranna kama
ni mɔgɔ ye kɛnɛ sigi Alahu Taala kumakan kama ni Alahu Taala y'o dafa ko ɲuman na nafolotigiw ka nafolo bɔ an hakili bɛ prix mun na o ka di alisilama jama kana salifa ni cogo in na tiɲɛna o nisɔndiya o ye fɛn ye dan tɛ fɛn min na min kɔni b'an bolo yan dɔrɔn ka foli kɛ ka barikada kɛ an ka ɲɛlikɛlaw k'olu fo ka ɲini Alahu Taala fɛ hali bi Ala ka san caman jira an na ni musabaga in n'i y'a ye an basigi sen kan bɛɛ lajɛlen kun ye jamana bɛ se ka basigi cogo min na duwawu minnu bɛ kɛ yan kuranakalan minnu bɛ kɛ yan a bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi a bɛ kɛ sababu ye ka sécurité na jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw hakili k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ dabɔ o de kama kuranna fana a bɛ kɛ sababu ye k'a sankɔrɔta a bɛ kɛ sababu ye minnu fana bɛ kuranakalan na u bɛ se ka encourager a la cogo min na baara in bɛɛ lajɛlen dabɔra fɛn minnu kama o de ye nin laɲini ninnu ye wa Ala barikara laɲini ninnu fana caman sɔrɔla an b'a ɲini Alahu Taala fɛ hali bi Ala k'u réaliser an ye kɔrɔfɔ labanna ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'aw barikada maa minnu fana y'an dɛmɛ nin baara ko in na n'o de ye an ka ɲalikɛlaw ye k'u fana fo n bɛ profiter aw ka micro la k'u fo ka duwawu kɛ u ye ni kuranɛ concours den fa n'o ye an ka diinɛko ministre ale kɔni tun ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ka nɔrabila ye a ka folikanw lase alisilamɛw ma a ko nin ye kɛnɛ min ye ministre ka kumakan don ni fili min bɔra a kɔnɔ ne de ka fili don dɛ ko an filɛ nin ye kɛnɛ min kan ko nin kɛnɛ nin ko nin ye kɛnɛ barikama ye nin ye kɛnɛ min ye nin ye duwawu jaabi kɛnɛ de ye parce que an ɲɛ bɛ fɛn min na kɛnɛ nin kan an sigira fɛn min bɛ ka tila o ye kuranɛ ye de ni o ye Ala subhanahu wa taala kumakan ye kuranɛ nin kɔrɔ o ye jumɛn ye a tilakun an ka taa a kalan ka an yɛrɛ kanda ni a ye an ka taa a kalan ka an ka siratutigɛ o nɔgɔya ko o ɲini ni a ye an ka tila ka an kalifa kuranɛ nin na fana a ka an kɔlɔsi o hukumu kɔnɔna la ko ni sera kɛnɛ nin kan jamana n ka a kalifa kɛnɛ nin tigiw la président ministre ka cikan don ko ni nana ko n ka a fɔ aw ɲɛna an bɛ kɛnɛ min kan nin ye duwawu jaabi kɛnɛ ye de ko bɛɛ bɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ waleya min na bi jamana a bagabagalen don jamanadenw o jatigɛlen don jamana a basigilen tɛ ko n ka duwawu ɲini aw fɛ a ka duwawu kɛ jamana nin Ala ka basigi don a kɔnɔ jamanadenw Ala ko u lakisi jamana nin Ala ka a segin a cogo kɔrɔ la Ala ka jamana nin ka diinɛ Ala ka a sabati ka a segin a ma jamana nin danbe Ala ka a sabati ka a segin a ma jamana nin ka hɛrɛ kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ka hakili sigi di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ in kan alikuran kelen dira naba bɛɛ lajɛlen ma duwawu donba kɛra ka nin kɛnɛ in kuncɛ Ala ka san caman ta yira an na kunungo kari min bɛnna marsikalo tile 13 ma san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na kuran marayɔrɔba min bɛ an yɛrɛ ka jamana faaba la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako sigida 3nan a kii min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Darusalam tasuma kɔni nana wuli ni yɔrɔ kofɔlen na nka ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka jamana wolomasiri yɛrɛ taabaa minnu bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ n'u ka ca bɛnnen don tasuma fa ma olu kɔni ye cɛsiriba bila sen kan ka se ka nin tasuma kofɔlen yɛrɛ fa kɛnɛ in ka polisi yɛrɛ ɲɛmaaba ka taa se énergie du Mali yɛrɛ ɲɛmaaba ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sapeur pompier yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan an bɛ se k'a fɔ ala tanu yɔrɔ kɔni sɔrɔla kisa in na bari maa kɔni n'i ma to a la hali y'a sɔrɔ kibaruya y'a jira k'a fɔ maa 2 kɔni de jɔgɛnna o cogo kelen na tiɲɛni fana caman donna nin yɔrɔ kofɔlen kun n'o ye minɛn yɛrɛ caman ye ɲinini minnu kɛra tele ɲɛta fɛ a kisaw la an ka cɛ ko seerew lajɛ. Au niveau de la centrale, isoler la centrale, pour isoler le cuve de stockage de combustible qui n'était pas loin du lieu de l'incendie. Mais nos installations n'ont pas été touchées. Toutefois, il va falloir que nous reconfigurons certaines parties du réseau pour pouvoir donc vérifier que tout va bien à ces niveaux-là. Donc quelques perturbations peuvent être observées sur le réseau, mais de façon générale, il n'y aura pas d'impact plus que ça sur la desserte en énergie. Selon vous, quelles peuvent être les raisons de ces genres d'incendie au niveau de l'énergie? Alors pour l'instant, les personnes, les témoins oculaires, ceux qui ont en premier vu l'incendie, ils étaient 2. Il y a un qui, dans sa lutte contre la propagation de l'incendie, a pris un coup. Et celui-là est à l'hôpital. Le deuxième, on a échangé un peu avec lui, mais pour l'instant, nous ne pouvons pas dire quelles sont les vraies causes de cet incendie. Quelles sont les pertes?
Alors il y a des pertes comme je viens de le dire. L'incendie a été constaté sur l'aire de stockage donc, des matériaux de branchement, des matériaux de réseau et puis des transformateurs qui étaient gardés sur cette aire-là. Mais il convient de vous dire que... Farafina kibaruyaw la Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ jan dɔ kɔni dara u ka finitigilakaw ɲɛ minnu ni an b'o fɔ ma ko gendarme o maa 13 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna a nin na min yɛrɛ kɔni kɛra Burkina Faso kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ kununko yɛrɛ kari Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ka civil maa 2 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni sara ka sababu kɛ bamaci waleya dɔ tara ka ɲɛsin u ka bisi yɛrɛ ma ka fara o kan u ka finitigila ka 13 ni olu ye gendarme ye olu yɛrɛ kɔni fana fatura ataki dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni ataki fɔlɔ min n'a kɛra bisi yɛrɛ kɔni kan ko a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min tarpako yɛrɛ cɛla ye kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔnko de u ka bisi kɔni yɛlɛla mugu pɛrɛnta dɔ de kan ni o kun bilala u ka sura la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko route nationale 3 ni ale yɛrɛ bɛ taa dori kɔnɔna la explosion yɛrɛ kɔni fanga bonya kojugu bisi yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni halakira o de kɔni kɔnɔna la fɛn min u ka finitigilakaw ye n'u b'a fɔ ma ko 11e régiment d'infanterie commando olu ni u ka gendarmerie ma olu yɛrɛ kɔni u kunda ni yɔrɔ kofɔlen kan walasa u bɛ se ka taa dɛmɛ don maaw ma cogoya min na o de kɔni kɔnɔna la olu fana ka mobili yɛrɛ kɔni binna jan dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kɔni kɛra sababu ye k'u ka finitigila ka 13 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na a bɛ wagati damadɔ bɔ sisan nɔ fɛn min ye banbacimaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya cɛjugu caman ɲɛsin dori yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma barisa n'i y'a jateminɛ marisi kalo tile 3 yɛrɛ tɛmɛnen na fɛn min u ka kiirisoba ye dori kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ma ko tribunal de grande instance ka sababu kɛ basigilibaliya ye olu yɛrɛ kɔni kun ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ. Congo RDC jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ nin weekend yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko terrain dɔ kɛra u ka jamana kɔnɔna la maa hakɛ min kun fatura a la o bɛ tali kɛ maa 60 bɔɲɔgɔnko de la nka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ nana dɔ fara o kan barisa u nana bɔ maa wɔɔrɔw yɛrɛ su kan ni o nana n'a ye fo maa 75 bɔɲɔgɔnko la fɛn min u ka terrain ko ɲɛmaaw ye Fabien Mutomba ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko wagon hakɛ min yɛrɛ kɔni tun bɛ terrain na a bɛ tali kɛ wagon 14 bɔɲɔgɔnko la wa a tun bɛ ka taa ni minɛn minnu yɔrɔ bɛ tali kɛ minɛn tɔni 100 bɔɲɔgɔnko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tun bɛ ka t'o di Lumbubashi yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la ni terrain bin kɔni sababu kɛra barisa terrain fan dɔ yɛrɛ kɔni balila ka ɲɔgɔn ne bila o de kɛra sababu ye ka na terrain yɛrɛ kɔni bin kulu dingɛ dɔw yɛrɛ kɔni fanfɛla la fɛn min Congo jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ale kɔni ye tasibila ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni fatura ni kasara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maaw bɛna waleya bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa k'u jɔ ni maaw ye maa minnu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔya sɔrɔ walima maa minnu yɛrɛ fatura ni waleya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka fɛn min u ka opposition maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Félix Momat ni ale yɛrɛ ka parti tɔgɔ ye ko éveil de la conscience pour le travail et le développement ECT ale kɔni y'a laɲini u ka gouvernement fɛ u ka sudonba kɛ ni maa ninnu ye ka tila ka kasabi hakɛ dɔw di maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni somɔgɔ tora ni kasara in kɔnɔna la. Faransi jamana kɔnɔna la bi tɛnɛndonya in na marisi kalo tile 14 a kɔni yirala k'a fɔ ko u ye waleya caman yɛrɛ kɔni bila ka kɛɲɛ ni coronavirus bana yɛrɛ ye i n'a fɔ u ka premier ministre Jean Castex ale yɛrɛ kun y'a fɔ don tɛmɛnenw na cogoya min na fɛn min ye ka furancɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛna dabila u ka jamana kɔnɔna la wali kelen k'i ka vaccin coronavirus vaccin yɛrɛ papier bɔ k'a yira walasa i ka se ka tɛmɛ kare kɔnɔnaw la ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila la wa masiki donni nun na o fana tɛ wajibiya ye bilen u ka yɔrɔ caman kɔni na u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔni bɛ ka segin a nɔ la yanni coronavirus bana yɛrɛ kɔni ka na o de la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye faransilakaw ye ko u kɔni bɛna se ka taa restaurant na u bɛ taa cinéma na u bɛ taa musée la wa hali n'a ka d'u ye u bɛ t'u ka dɔnkɛyɔrɔ ninnu fana la k'a sɔrɔ wajibiyali yɛrɛ kɔni ma bin u kan ka kɛɲɛ ni coronavirus bana yɛrɛ hali u ka kalanyɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko denmisɛnninw ni kalandenw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna masiki donni yɛrɛ kɔni dabila fo ka taa se baarakɛyɔrɔw fana kɔnɔna ma u ka ekɔliso kantiniw olu bɛɛ lajɛlen bɛna baara kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen u tun bɛ a kɛ cogoya min na nka u ka bɛɛjɛ mɔbiliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye masiki ye k'o kɔni bɛ don barisa furancɛba tɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔbili kɔnɔna ninnu yɛrɛ kɔnɔna ka fara o kan u ka salon minnu bɛ yen n'olu bilalen don maaw yɛrɛ fari ladonni ko ɲuman ma a
ayirala k'a fɔ ko salon ninnu kɔni kɔnɔna la walasa i ka se ka don o k'a sɔrɔ masque b'i bolo ka fara o kan i ka vaccin fana papier kan ka k'i bolo walima i ka test mun b'a yira k'a fɔ ko bana in yɛrɛ kɔni tɛ i la ka fara o fana kan dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna fo ka taa se u ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ marayɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko maison de retraite maa lujuratɔw fana bɛ yɔrɔ minnu na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ la masque donni kɔni ye wajibi ye. Ukraine jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko kɛlɛw yɛrɛ kɔni gannen don kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o de kɔni na bi tɛnɛndonya in na fɛn min u ka immeuble belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni mugu pɛrɛnta yɛrɛ kɔni wulila o kan ni ka o immeuble yɛrɛ bɛɛ lajɛlen firi u ka jamana fan dɔ wɛrɛ bɛ yen ni o ni Pologne de ka surun ɲɔgɔn na n'a bɛ fɔ o ma ko base militaire de l'Ouest a yirala k'a fɔ ko mugujugu kɔni jiginna yen fana kan Russie jamana yɛrɛ kɔni fɛ o de kɔnɔna la maa 35 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ fatura maa 134 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni banana u ka jamana yɔrɔ bɛ Ukraine kɔnɔ hali sisan n'a bɛ fɔ o ma ko Mariupol a yirala k'a fɔ ko olu ka convoi dɔ n'olu tun bɛ ka taa ni dɛmɛ di yɛrɛ ye olu yɛrɛ kɔni seginna ka sababu kɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni bonyanni ye nin yɔrɔ kofɔlen maire ale y'a yira k'a fɔ ko kabini kɛlɛ daminɛna fo ka na se bi ma ko u ka Mariupol sigibaga min yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na o bɛ tali kɛ maa 2,100 bɔɲɔgɔnko de la hali sisan nɔ bombardement ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la karidonya la maa 11 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ kɔni fana fatura Ukraine kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Mykolaiv a yirala k'a fɔ ko bi tɛnɛndonya in na fɛn min ye Russie ni Ukraine ye bɔlɔlɔ sira fɛ olu yɛrɛ bɛna sigi tuguni ka négociation kumaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. L'Américain ka kunnafoni di sɛbɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko New York Times ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min Russie jamana ye k'o yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini Chine fɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ wariko sira fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ ma walasa fɛn min ye sanction min n'a binnen don olu kan u bɛ se ka o yɛrɛ munumunu cogoya min na l'Amérique jamana maaw olu yɛrɛ kɔni kangari da u y'a yira k'a fɔ ko ni Chine kɔni ye dɛmɛ don Russie jamana ma k'u ma sigi ni mun ye ko o fana kɔni bɛ bɔ a la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi jamana ye Emmanuel Macron ale fana bɛ na Vladimir Putin Russie jamana ɲɛmaa nɔfɛma 10 bɔɲɔgɔnko tɔgɔ de di walasa ɲangili fana bɛ se ka bin olu kan cogoya min na. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔw k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana dugu kɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye jɛnɛ cercle maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na u fana ye danayaba de ta ka da teliɲɛta kan an bɛ jɛnɛkaw bɛɛ lajɛlen fo hakaja tɛnku commune minnu bɛ yen nɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka malidenw fo minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don tunga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mozambique a faba Maputo ka taa se Napula ma an bɛ foli lase malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na ka ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ sini ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan Mali kɔnɔna kibaruyaw ka taa se farafinna hakaja diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka na walawalali kɛ o la Ala ka sini bɛ kibaru kɛnɛ yira an na.